Tɛnɛ avril kalo tile 15 san 2024 aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni dialogue intermalien min kɔni lancement kɛra ko a phase communale kɔni bɛna daminɛ, o baaraw kɔni nun don an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ faaba kɔnɔna la, i n'a fɔ jamana marabolo tɔw la cogoya min na. Baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛ la kabini sibiridon tɛmɛnen, wa a bɛ ka to sen na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni kɔni senfɛ jɛkulu bɛɛ bɛ ka ye a kɛnɛ kan, fo n'a dan bɔra parti politique dɔw kɔni na, minnu kɔni a yiralen kɔfɛ k'u ka activités suspend, minnu kɔni dusu bɔra, u ye a yira k'a fɔ k'olu kɔni sen tɛna ye nin ko in na. O ye parti politique dama dama ye. Issa Kaou Djim ale kɔni parti ACRT faso ka wele, o kɔni ɲɛmaa ye ale, wa o kɔfɛ fɛn min ye CNT ni o ye Conseil national de la transition, o kɔni ɲɛmaa danganana kɔni tun ye ale, ka sanga ni a kɔni ka gafe dɔw kɔni bolonɔbilali ye, minnu kɔni kɔnɔna la a bɛ a yira k'a fɔ jamana ɲɛmasigi kalafili kura kɔni a bɛ ka o kuma kɔni kɔkɔrɔma don cogoya min na, ka d'a kan a bɛ k'a yira k'a fɔ ko o de kan ka kɛ walasa ka se ka basigi kɔni nati an ka jamana kɔnɔna la, ani ka se ka an ka jamana kɔni ka ɲɛtaga siraw kɔni dayɛlɛ. Min kɔni kɛra a fɛ marisi kalo tile 31 tɛmɛnen san 2024, o kama fɛn min ka dɔn k'a fɔ vol kɔni tigɛra la min na, a kɔni tɛna se ka taa aéroport kɔnɔna an ka jamana kɔnɔna la, ko a bɛ bɔ ka taa jamana kɔni kɔkan, kɛrɛnkɛrɛnnen la Paris jamana o kɔnɔna la, hali n'a sɔrɔla a ka vol dɔ kɔni kun bilalen don ka kununko avril kalo tile 14 ma kɔnɔ. La Programme alimentaire mondial PAM PAMA olu kuma o kɔni ye welewelemada kɔni kɛ jumadon tɛmɛnen na, a ye a yira k'a fɔ farafinna tile b'i bolo fɛ ani a cɛmancɛ bolo kɔni fɛ, k'a ta juin kalo nata la ka taa bila fɔ utu kalo la, a bɛna taa fɔ ma 55 miliyɔn bɔyanko la, minnu kɔni bɛna degun kɔni sɔrɔ baloko juguya o ta fanfɛla fɛ. O kama u bɛ weleweleda bila bɛɛ lajɛlen ka se ka i janto i yɛrɛ la, ka i labɛn ka nin wagati kofɔlen ma kɔnɔ. Fɛn min ye l'Union africaine ye, olu maaw kɔni weleweleda kɛ sibiridon tɛmɛnen ka taa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ma, ni o ye a marabolo ɲɛma autorité de la transition maaw, k'a fɔ ko u kɔni ka u jilaja ka fɛɛrɛw sigi sen kan, ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛ ka se ka jamana ɲɛmasigi kalafili kɔni ko o baaraw kɔni boloda, a bɛna kɛ wagati min kɔnɔna la, walasa ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ gouvernance civile kɔni ka o lasegin ka na cogoya min na, wagati min na transition kɔni bɛna ban, u ka se ka o dan yira, wa o kɔfɛ jamana ɲɛmasigi kalafili bɛna kɛ wagati minnu kɔnɔ, u ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o la. An ka jamana kɔnɔna la, wulikajɔ kɔni kɛra fɛn min ye douane maaw kɔni logement kɔni bɛna jɔ olu ye kalo 24 kɔnɔ, logement 500 kɔni bɛna jɔ ka di douanekaw kɔni ma. Baara min bɛ to sen na san 6 bɔɲɔgɔnko la, logement 2000 kɔni bɛna jɔ ka di an ka jamana fɛn min ka dɔn k'a fɔ a douane maaw olu kɔni ma. Baara yɛrɛ kɔni defaya kɔni tun bɛ an ka jamana sɔrɔ ko minisiri bolo, ni o ye ministre de l'économie et des finances monsieur Aluseni Sanu ale kɔni bolo. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin baara min kɔni bɛna kɛ logement 500 ninnu kɔnɔna, logement 230 bonyanko o bɛna kɛ type F3, logement 170 o bɛna kɛ type F4, wa o kɔfɛ logement 100 o bɛna kɛ type F5 kɔni ye. Fɛn min ye nin baara ninnu kasabi kɔni bɛna taa i jɔ fo sɛfɛ wari miliyari 13 miliyɔn 350 bɔyanko de kɔni na. Nin logement ninnu kɔni bɛna jɔ fɛn min ye Jalakɔrɔbugu ACI kɔni kɔnɔna la, logement 500 o bɛna jɔ kalo 24 kɔnɔna la, wa o kɔfɛ logement 2000 o de kɔni bɛna jɔ san 6 o kɔnɔna la. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka di an ka jamana douane maaw olu kɔni ma. An ka jamana wari maraso ni o ye a banki ye, o ni a dɛmɛɲɔgɔn cakɛda tɔw, olu maaw kɔni ye a kunnafoniya di kɔni kɛ ka a daminɛ arabadon nata la, ni o kɔni bɛna kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 17 ye, olu kɔni bɛna taa tile 3 baarabila dɔ kɔnɔna min bɛ bɛn ɛri 72 o kɔni ma. Adamadenya koɲɛw kɔni kɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ tesi ta dugu kɔnɔna la, i n'a fɔ a tun ka gɛlɛn Menakakaw fɛ yen nɔ cogoya min na, nka nin wagati na yɛlɛma caman kɔni donna Menaka ta kɔni na. Nka n'i taara tesitikaw kɔni fɛ yen nɔ, adamadenya koɲɛw kɔni ka gɛlɛn min na, o kɔni bɛ dɛmɛ bila ka taa jɛkulu kɔni ma minnu bɛ adamadenya dɛmɛ kɔni don, o ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ma fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o kow la olu fan fɛ. An bɛ avril kalo la ni wagati in na, an ka jamana fan caman na funteni kɔni ka bon kosɛbɛ, min na funteni yɛrɛ kɔni bɛ bonya ka yɛlɛ ka taa fɔ degré 48 bɔyanko kɔni na, min kɛmɛ ka degunba kɔni ta ka ɲɛsin maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sabu kɔni kɛ ni lakanabaliya olu kɔni ye, ka d'a kan a dɔw kɛlen don ka taa u ɲɛma dogo yɔrɔ dɔw la minnu kɔni na hali so tɛ u bolo, kɛmɛ ka karatabugu ani manabuguw de kɔni biri, ni a fɔra tile ka kalan tile kalaya fana ka tila ka jigin o yɔrɔ ninnu kan, a kɛmɛ degunba ye u bolo kosɛbɛ u sigiyɔrɔ la, min kɔni bɛ ka u ɲɛ gan kosɛbɛ. Tunga Lafiya ka san 2024 programme, e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573. Awɔ, euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,100,000 ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26,000,000 ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42,000,000 ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24,000,000 ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la. Awɔ, san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00 223 72 18 42 47 walima 00 336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Tika Kone ni ale bangera juillet kalo tile 13 san 2002 wagati la Bamakɔ faba kɔnɔna la. Ni ale kɔni sifinna ka ye muso la ka don bolola dolaci kɔni bina ko kan, ni o ye basketball ye. O kama ale kɔni taara ɲina ka kɛ jeune joueuse de l'année des Euroleague Women's Award kɔnɔna. Ni wagati na ale kɔni bɛ Mersin, ni o kɔni bɛ Turquie dugu kɔnɔna la. Fɛn min ye journée internationale des enfants de la rue o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna, ni o kɔni ye don min kɔni talen n'o ka ɲɛsin bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnninw olu kɔni ma, o baaraw kɔni ɲɛnamayala an ka jamana faba kɔnɔna la jumadon tɛmɛnen na. Min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan, an ka jamana minisiri min kɔni ɲɛsinnen don musow, den ani denbaya ma, ni o ye ministre de la femme, de l'enfant et de la famille, madame Kulibali Mariama Mayiga, ale kɔni ye o baara ninnu kɔni ɲɛnamaya. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ cité des enfants kɔnɔna la, jamakɔrɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ, kɛnɛ min kɔni kan, fɛn min waleya caman kɔni taara ka ɲɛsin fɛn min ye bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnninw kɔni ma, ni a bɛ fɔ minnu ma les enfants de la rue. Haute autorité de la communication du Mali, ni o ye HAC ye, olu ni fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ autorité supérieure de la communication, ni o ye CSC du Burkina Faso, olu maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la ni wagati in na. Fɛn min ye CSC, ni o kɔni autorité supérieure de la communication de Burkina Faso, olu maaw kɔni bɛ sennabɔli la an ka jamana kɔnɔna la, ni o kɔni Burkina Faso kunnafonidilaw kɔni ka ɲɛmayasoba ye. U kɔni ka ni lajɛ kɛnɛ kan, o ni an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmayasoba maaw kɔni bɛna sigi ka kuma. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛnɛ kan, an ka jamana ministre de la communication et de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration, ni o ye Alhamdou Ag Iyane, ale kɔni tun bɛ kɛnɛ kan. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ, u bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ani ka baara ɲɔgɔnya kɛ cogoya min na AES, ni o ye Alliance des États du Sahel, u bɛ se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ baara ɲɛnamaw kɔni kɛ cogo min na, ani ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni jɛkulu kɔni kɔkɔrɔba don cogo min na u ka baara olu kɔnɔ. Senegalikaw fɛ yen nɔ, ni wagati na kunnafoniyaw kɔni tɛmɛna, a yirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔ ma tɛ se ka kala turu kuma ninnu kɔni kan kosɛbɛ. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ Senegalikaw olu kɔni fɛ yen nɔ, ko cɛ o cɛ, ko ni e kɔni bɛ yen nɔ, ko muso 2 kɔni bɛ e bolo, e ka sara kɔni dɔ na fara o kan 100 100 sara la 35 bɔɲɔgɔnko, o kɔni bɛ fara e ka sara o kan. Fɛn min ye Irankaw olu fɛ yen nɔ, Iran jamana ale kɔni ye drone kamikaze 50 bɔyanko o de kɔni bila ka taa fɛn min Israël dugu o kɔni kɔnɔna la, ka taa u ka espace aérien kɔni minɛ cogoya min na. Wa o kɔni kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ ko maa o maa kɔni, ni e de kɔni y'a bɔ i yɛrɛ la k'a fɔ ko e bɛ taga Israël jamana kɔni dɛmɛ nin ko ninnu kɔnɔna, ko i t'a fila ani cɛtigɛ. Ayiwa, nin kɔni ye kɛlɛbaaraw kɔni bolodatɔ la ye, hali n'a sɔrɔla a ma daminɛ fɔlɔ. An bɛ taa Nizɛrikaw fɛ nin wagati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba kɔnɔna la Ɲame, ka sama ni sibiridon tɛmɛnen ye. Fɛn min ye Ɲame, fɛn min ye fasodenw kɔni bɔra jamana faba fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka a yira k'a fɔ ko u mako kɔni tɛ États-Unis jamana, ni o ye Amérique jamana kɔni militaire la tuguni, ni o ye a finitigilakaw ye, u ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. Nin kɔni kɛra fasodenw kɔni fɛ. Fɛn min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ka a laɲini fɛn min ye armée américaine maaw kɔni fɛ, u ka taa ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la, min kɛra marisi kalo tɛmɛnen na. Jumadon tɛmɛnen avril tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati la Bamako deuxième pont kɔni na, fɛn min ka dɔn k'a fɔ dasa dɔ wa fɛnɛ agent de sécurité kɔni de y'ale ni a tɔgɔ de ye Mokhtar Touré. Ale kɔni taara i ka moto jɔ pont sanfɛ ka i yɛrɛ fili ka jigin baji kɔni kɔnɔna la ka se ka dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔni na. Nin baara ninnu kɛlen kɔfɛ a yɛrɛ fɛ o dugusajɛ fɛn min ye bozow kɔni ka wuli ka jɔ kɔni kɔfɛ u sera ka a kɔni su labɔ min na a ka jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛra Sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ. O kɔfɛ Torokɔrɔbugu fintigilakaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka a dɔn fɛn min ye nin ko in kɔni kɛ ka se ka u kɔni tigɛ da a ko kisɛ kɔni kan. Mokhtar Touré yɛrɛ a kun furulen don wa fɔ den 3 fɛnɛ kun bɛ ale bolo wa agent de sécurité kɔni don dasa kɔni kun don, nka a ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la nin cogoya in de la. Maaw b'u yɛrɛ ɲininka mun de ye a bila la. Ni wagati na Bolikasomugukaw olu kɔni fɛ yen nɔ, fɛn min ka dɔn k'a fɔ plastique minɛnw ni o kɔni ye manama minɛn so ani tasa ni baignoire manama ninnu kɔni marayɔrɔ dɔ kɔni tun bɛ olu fɛ yen nɔ. Tasuma kɔni wulila o kɔnɔna la balaw ka a minɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen jeni min yɛrɛ kɔni na a cɛnni hakɛya dan kɔni ma se ka dun fɔlɔ. A banna, a banna. Ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la, an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. A y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la. Aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la. Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ, Ala ka faso jɔ. Ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la, an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. A y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw la. Aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la. Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ, Ala ka faso jɔ.